an balimakɛ ko k'olu bɛ taa tunga la u bɛna jamana kɔnɔ u bɛ segin ka taa ko tuma dɔ la n'u nana u tagatɔ la u n'u balimaw b'u sara ɲɔgɔn na balima ninnu kɔni caman b'a ye ko n'aw bɛ au revoir kɛ ɲɔgɔn na aw ka ɲɔgɔn bolo minɛ ni ɲuman bolo de ɲuman tɛgɛ k'i kana a minɛ ni kini tɛgɛ ko yala ko dalilu b'o la wa. Utaze nin ye filiba de ye. Alahu akibar. Shetane de ka foli bɛ kɛ ni numankuru ye. Shetane de ka fɛn bɛɛ ni numan bolo ye. Silamɛw ka hɛrɛ ko bɛɛ bɛ kɛ ni kini bolo de ye. Tayamanu naam. Hali n'i bɛ n'i ka sabara don i sen na i tɛ numan de fɔlɔ dɔn. I bɔtɔ ɲɛgɛn kɔnɔ i t'i kini sen de fɔlɔ bɔ. I dontɔ ɲɛgɛn kɔnɔ barisa shetane daga yɔrɔ dɔn. Numanfɛn fɔlɔ tɛ dɔn wa. O tuma na fɛn fɛn bɛ yen kini silamɛw b'u tɛgɛw di ɲɔgɔn ma ni kini bolo de ye. K'an numan bolo di ɲɔgɔn o ye shetane ka baara de ye. Fɛn wɛrɛ tɛ o. I t'a sɔrɔ o b'a fɔ ko n'i y'i kini don a tɛ ko a tɛ ɲɔgɔn ye bilen. A bɛɛ nkalon tiɲɛ kelen t'a la. E voyage la waati bɛɛ e t'i kini de don mɔgɔw tɛgɛ wa. Mun de kɛr'i la kabini fitinin i t'a don a tɛgɛ wa. I n'i denw ni mɔdenw tɛ wa. Hali n'i ma mɔdenw i denw kɔni kɔrɔbayara. Cɛkɔrɔba tɔma ma kɔrɔbaya wa. Alhamdulilayi. A kɔrɔbayara yɛrɛ de. Nin ko ninnu i bɛ ninnu y'anw ka jamana ninnu de. Lasiri foyi t'a la. Mais shetane ka baara don dɛ. Ka hadamadenw jɛngɛ k'u bɔ Ala kira ka taabolo kan sallallahu alaihi wasallam k'u bila ka taa ale ka taabolo kan. K'aw bila fili sira la. Filankafoya nasiraw. Filankafoya de don naam. Filankafoya de don naam. Ani voyage kɛla taatɔ la ko caman b'a la. N'u ma taa k'u bɛ taa filen dɔ bila mobili kɔnɔ. Fɛn dɔw bɛ yen n'olu bɛ mobili kɔnɔ u bɛ fɔ k'u bɛ surtout hali miyɛli yɛrɛ. N'i ka di bɛna ka bɔ burusi kɔnɔna dɔ la k'a bɛna duguba kɔnɔ. U b'a fɔ k'u bɛ a dɔ ta ko k'o bɔ mobili pinɛ kan. Nin bɛɛ ye fili de ye. U taatɔ hiji la dɔ k'a fɔ k'a b'a ka di bɔn avion pinɛ kan k'a ye. N'a ni avion tigiw y'a bila da min. Ala k'an bɛ sababa ma.